Mali kunnafoni lajɛbagaw aw m'aw fo dante foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la ani u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera jelimuso dɔ ma bi kɔni bi ta ye tubabuya de jelimuso tubabu o de b'an bolo yan bi donc sans plus tarder an bɛna kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a yɛrɛ présenter an na mɔgɔ min don an bɛ ka jɛ k'a lamɛn Anula Gafu nse somɔgɔ baasi foyi tɛ yen nɔ i bisimila baro kɛnɛ kan ayiwa i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw jɛni n ka kuma daminɛ awɔ n bɛ foli lase jeliden kɔrɔba ni jelimisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma awɔ ka Ala fo k'a barikada awɔ n bolo fila bɛ n kɔ jeli bɛɛ lajɛlen ye awɔ denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan ne tɔgɔ ye Pɛnda Kuyate bɛɛ lajɛlen bɛ n wele ko jeli tubabu awɔ ne ye jinɛyɛni ye n ye maliyɛni ye awɔ n'i ye ɲininka n b'o walawala o walawala sisan i ye guinéen ye i ye malien ye n bɛ fɛ i k'o walawala Gafu ne ye jinɛyɛni ye n ye maliyɛni ye parce que ne arrière grand-père olu bɔra Segu o ni Segu Kulibaliw u taara Lajinɛ olu taara Lajinɛ Lajinɛ tiɲɛra Kulibalidugu tiɲɛra kɛlɛ y'u sɔrɔ yen kɛlɛ kɛlen k'u sɔrɔ yen olu Ala ye olu ɲini ji dɔgɔya ye o y'a sɔrɔ ne mɔkɛ kelen pe de comment on dit ne mɔkɛ kelen pe de tora yen sisan ne yɛrɛ mɔkɛ kelen pe de o y'a sɔrɔ u ye ne mɔkɛ wolo je sais pas comment on m'a expliqué cogo min na n arrière grand-père den o tɛ ne yɛrɛ mɔkɛ ye voilà sisan u taara Kulibalidugu tiɲɛra a tora ne yɛrɛ mɔkɛ kelen pe de ma après ne mɔkɛ nana dugu dɔ bɛ tiɲɛra kɛrɛfɛ ko Sɛkɛ ne mɔkɛ nana Sɛkɛ boronfɛ la sisan ye mɔgɔw ye muso d'a ma muso dira ma a ye Laginɛ ka muso ta denw wolola anw yɛrɛ wolola Laginɛ anw bɛ Laginɛ de dɔn komi an fabara mais arrière grand-père bɔra Segu de awɔ o de kama ne ye double nationalité awɔ double nationalité jelimuso tubabu comme i ko i yɛrɛ ye Kuyate an bɛ fɛ ka dɔ Pɛnda bɔra jɔni jɔni la ko yɔrɔ fana tɔgɔw fɔ an ye quoi ne fa tɔgɔ ye Elaji Umu Mamadi Kuyate association di Kuyate di Mande kuntigi de don Laginɛ bɛɛ Kuyate n'i bɛ Laginɛ ne fa de b'a bɛɛ kunna ne ba tɔgɔ ye Masaran Jabate ka bɔ Sɛkɛ boronfɛ awɔ ok o ye malien ye Laginɛka de don Laginɛka de ye ne fa ye Laginɛka de ye ba ye ne ba ye parce que Ala ye ne mɔkɛ sigi Laginɛ denw wolola anw yɛrɛ wolola anw kɛra Laginɛka ye sinon n'a fɔra sisan k'an ka bɔ Laginɛ fana n'an nana Mali la an tɛ se ka gɛn yan parce que arrière grand-père ye bɔra Segu de ok comme i yɛrɛ ko jamu yɛrɛ Kuyate n'i ye Kuyate mɛn i b'a dɔn ko jeli de don maintenant dɔnkilida e y'a sɔrɔ cogo di tuguni e ye micro sɔrɔ cogo di ou bien aw ka famille la mɔgɔ tun bɛ dɔnkilida ayi dɔnkilida ne ye dɔnkilida sɔrɔ n ba de la i ba ne yɛlɛma ko 7 bɛɛ ye jeli ye n fa jeli n ba jeli n kabila bɛɛ ye jeli mais dɔnkili ma da anw ka so tile kelen ne fabara dɔnkilidala tɛ yen ne kɔrɔkɛ bɛɛ ye fonctionnaire de ye ne balimaw bɛɛ ye fonctionnaire a bɛɛ bɛ baara kɛ bureau de kɔnɔ Ala ye kalan comment on dit Ala ye dɔnkilida kanu don ne la parce que ne ba de tun bɛ dɔnkili da ne ba de ye dɔnkilidala ye ne ye dɔnkili sɔrɔ n ba de fɛ n ye dɔnkili sɔrɔ n ba de fɛ sinon
n ye jeli ye o dɔɔnin don n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ kuyate o ye jeli ye mais ala tɛ bɛɛ kɛla dɔnkilidala ye dɔnkilidala tan n fa bara mais n ba bara dɔnkilidala bɛ yen mais mɔgɔ min ye micro di ne ma ne jeli tubabu ma walima dɔnbaliya ma ɲi mɔgɔ min ye micro di ne ma Kaniba Wulen Kuyate kelen kelen ne kɔrɔmuso de ye Kaniba Wulen ye n'an taara sekɛyɔrɔ la ne ni a denmusonin Sadi anw de b'a ka kɛri kɛ an bɛ ban k'an sigi a b'an neni a b'an kɔrɔfɔ surtout ne a bɛ diyagoya a b'i sigi ka sɔrɔ hali n tɛ dɔnkili ta kun dɔn t'a bila cogo dɔn a b'a fɔ wuli ka micro ta i k'a fɔ ale b'i sigi fo kana na a kanu don dusukun na ala ka ala ɲina Kanba Kuyate la n tun bɛ dɔnkili laminɛ kɛ Kanba Kuyate fana kɔ Kanba Kuyate o fana ye laginɛka de ye o banna walima dɔnbaliya ma ɲi ala ka hinɛ ala amin sisan an bɛ don min na ko bi album joli b'i bolo sugu la ou bien single joli de b'i bolo single min bɛ ne bolo sisan a bɛ taa fo single 5 la ma album kɛ fɔlɔ mais n bɛ studio la i bɛ studio la pour ka album kɛ o single 5 in na i bɛ se ka titre fɔ a ye n bɛ se ka titre fɔ baramusoya on s'en fout n bɛ n diyanankɛ le ɲinina n'a kaɲana ma bɛɛ ka k'i diyanankɛ fɛ o t'o ye o y'o ye ayiwa ko bɛɛ ka k'i ɲɛmɔgɔ fɛ o yɔrɔnin fɔra maninka laginɛka kan na de bɛɛ ye k'i diyanamɔgɔ fɛ n bɛ fɛ k'o da parce que ne ɲɛ bɛ a ko la cogo min na tan concurrence de bɛ yan nɔ n bɛ n diyanamɔgɔ fɛ awa ba diyanankɛ fɛ bɛɛ ka k'i diyanamɔgɔ fɛ ne b'i fɛ muso bɛ ka diyanankɛ ladiya ko n bɛ n diyanankɛ fɛ cɛ bɛ ka diyanamuso ladiya ayiwa Bubakɛ i y'o mɛn ko cɛ bɛ ka a diyamuso ladiya depuis i ye musique daminɛ e y'a daminɛ yan'an ka taa yɔrɔ jan an ka pɛnda tubabu ɲininka parce que tubabu ka ko quoi an b'a cun k'a sumaya i ye école kɛ yan ne ye école kɛ n passera ka taa 7e année ntɛnɛmuso an mɔna ntɛnɛmuso min bolo o furula ala y'a kɛ ala ma denko nɔgɔya ale ma donc an ka famille na n'ale nana ka kasi den o den nɔfɛ an fa b'a ta a b'a d'a ma donc ne taara ntɛnɛmuso fɛ Konakiri ne mɔna yen dɛ ne ye Sigiri ka de ye ne wolola Sigiri ne mɔna Konakiri donc n taara ntɛnɛmuso fɛ Konakiri ale kun ye commerçante ba de ye donc an taara an bɛ taa butikiw la an bɛ taa butiki falen don fɛn bɛɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la denmisɛnninya bɛ na donc ne kalan bila dɔɔnin quoi k'an concentré feere ka commerce kan magasin kɔnɔ donc après quand même je me débrouille pas mal o kɔfɛ n tilal'o bɛɛ la n y'a essayé ka n battu pour que n bɛ se ka n yɛrɛ dɛmɛ ni n ka message nana mɔgɔ kana kalan n yɛrɛ b'a kɛ n ye n cɛsiri fo n sera k'o kɛ awɔ tiɲɛ na o ye belebeleba yɛrɛ de mais an bɛ fɛ ka dɔn mun de la a dara e la ko jelimuso tubabu depuis ne ka dɔgɔ a bɛ fɔ ne ma ko jeli tubabu parce que a fɔra ɲɛna cogo min na ne fitinin ko ni bɔgɔ tun kɛra n sen na ayi ko kasi dabɔra dɛ wa ni kini sigira k'an ka dumuni kɛ jaba fara ni mun bɛ k'a la n tɛgɛden kɔnɔni n b'o de kɛ tan ka kɛ tan nɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni n tɛ maga yen na sisan an numɔgɔmuso dɔ de bɛ yen n'o ye Marama Kuyate ye n kɔrɔkɛ muso o de y'a la a dalina ko jeli tubabu ko tubabu
Okay, tubabu so de ada ila. numɔgɔmuso awɔ Awɔ. a tun bɛ fɔ ma tubabu bɔn dɔnkilida daminɛlen u y'a yɛlɛma ka kɛ jelimuso tubabu ye Jelimuso tubabu. jeli tubabu ko yɛrɛ kɛra sisan ni i ma jeli tubabu fɔ n'i ko pɛnda mɔgɔ bɛ tunu Mɔgɔ bɛ dɔɔni tunu ni mais ni ni ye jelimuso tubabu. n'i ye jeli Mais still tubabu yɛrɛ d'a fɛ a kan bɛ dɔn ka fɔ ko jelimuso tubabu de don. a banna Ok. So depuis i ye dɔnkilida daminɛ ka na se bi ma i ye nɔgɔya jumɛn de sɔrɔ a la? bon n bɛ ala fo k'a barikada n ye nɔgɔya caman sɔrɔ a la parce que ne fa bara mɔgɔ ma dɔnkili da bi n'i taara sigiri ni ko jeli tubabu ka so u b'a yiri la U bɛ sin k'a yɛrɛ la. u bɛ sin k'a yiri la n ye hɛrɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ parce que bi n m'a fɔ n kɛra star ye mais a caman caman na ni n fana jɔra yɔrɔ dɔw la Awɔ. a bɛ dɔn ka fɔ nin ye Nin ye. n bɛ n fɛ Awɔ. et puis n ye hɛrɛ caman alihamudulilayi walayi Alhamdulilayi quoi. awɔ parce que Ok. jatigi ɲɛnamaw bɛ yen Ahan. kow ni kow bɛ kɛ Ko ni ko bɛ yen. I b'a fɔ ko Salimata Fofana. a banna i b'a fɔ ko sali fofana salimata fofana Fofana, depuis an ka faransi foli b'a ye, ayi ne depuis bɛ ji de da la de kan sisan Han? sali fofana Ahan. n bɛ ka ji de d'a kan n ka bɛ- sababu ɲuman Han? ani salako kɔni K'a kɔlɔmuso faama. a banna Sisan i ko n'an ye nɔgɔyaw fɔ an bɛ gɛlɛyaw fɔ e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la? gafu Ɔn. gɛlɛya b'a la koyi Gɛlɛya b'a la. Ye gɛlɛya b'a la dɛ dɔw fɔ a ye e ye jumɛn jumɛn de sɔrɔ a la? Tubabuw tɛ gɛlɛya sɔrɔ a la. gɛlɛyaw ka ca koyi a kow ka ca walayi gɛlɛya b'a la Gɛlɛya. parce que a daminɛ ye mun ye fɔlɔ avant que ne kɔrɔmuso ye n diyagoya ka n bila n ye micro ta a diya kanu donna n yɛrɛ dusukun na bon yɔrɔ dɔw la o y'a sɔrɔ i ma se kosɛbɛ i bɛ taa dɔw ka yɔrɔ la dɔw c'est à dire n m'a dɔn n b'a fɔ cogo min na a gɛlɛya kɔni ka ca A stress ou bien jumɛn? bon sisan anw yɛrɛ ka tile in na producteur ko tɛ fɛn na A ma nɔgɔn. producteur ko tɛ yen tuguni presque n b'a fɔ ten a ma nɔgɔn an bɛ fɛn fɛn kɛ la ne ye single minnu kɛ n ye yɛrɛ de ye n battu k'an débrouiller dɔɔni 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 Fo ka a fara ɲɔgɔn fo ka na se 4 ɲɔgɔn ma n bɛ k'an débrouiller ni mun sɔrɔ o ye gɛlɛya dɔ ye o sinon an ɲɛ yɛlɛla ka dɔnkilidalaw sɔrɔ producteurs de b'u produit kan. Awɔ. k'i jɔ n'u ka fɛn bɛɛ ye mais sisan an yɛrɛ de bɛ ka kɛ o fana ye gɛlɛya dɔ ye o ye gɛlɛya dɔ ye awɔ An bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. amin Sisan e tun ye i ka single ninnu titre énuméré. An ye kelen da. A tɔ ma to 4 ye. An ti dɔ wɛrɛ da. aha A ka di e yɛrɛ ye ka jumɛn ta? n diyanankɛ kɛ n ye n diyanankɛlen ɲinina Ok, an ka diyanankɛ ɲini. n ye n diyanankɛlen ɲinina n diyanankɛ muso bɛɛ y'a diyanankɛlen ɲinina n diyanankɛ ne ye mun nafa kelen ɲinina muso bɛɛ y'a diyanankɛlen ɲinina wale duman bɛɛ la nin ko n diyanankɛ munamfanke muso basa diyanankɛ kun wale munamfana adi diyanankolu kiɲɛ awa ababa di diyanankuma bɛ fiye lombe lombe Dɔw bɛ sɔn ka kiriya bi. Bi ka di sa. E ka idole ye jɔn ye musique la? gafu idole tɛ ne na dɛ I yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka. parce que n'i y'a fɔ n ko idole tɛ n na ni n ko n bɛ dɔnkili caman na mais a bɛɛ ka di n ye est ce que i bɛ se k'o bɛɛ ta k'o k'i ka idole ye Ayi. ne ka idole ye n ba de ye n'a chauffera ne kɔ dɔrɔn n bɛ n na de ɲininka n ko na ni jamu in jumɛn de bɛ da o la na ni dɔnkili in kɔrɔ O b'a ɲɛf'i ye. u b'a ɲɛf'i ye ne ka idole ye n ba de ye Masaran Jabate Masaran Jabate. awɔ An ka foli b'a ye. awɔ Ok, mais i ka dɔnkili ninnu
genre quel nous veut ko la musique de doit je comprends pas ce qu'il da do la ko wala a bɛɛ ye lajinɛ ka dɔnkili de ye. a bɛɛ lajinɛ ka dɔnkili awɔ parce que a ka di n ye ni n b'i fɛ k'a a mélanger dɛ. a mixer quoi. an b'a fɛ k'a mixer n bɛ fɛnkɛ k'a la kan wɛrɛ k'a la mais minnu kɛlen filɛ nin ye olu bɛɛ dara lajinɛ ka kan de la. ye single minnu kɛ. a bɛɛ dara lajinɛ ka kan. an ta dun. aw ta. o bɛ kɔfɛ ya. o bɛ kɔfɛ o bɛ ka nale. o bɛ ka nale ya. awɔ kɛ. o inspiration i ka inspiration c'est à partir de quoi i bɛ inspiré dɔnkili bɛ na e la cogo di. Gafu ne ni e yɛrɛ bɛ kuma min na sisan ne bɛ se ka nin kɛ dɔnkili ye. walayi n bɛ ala fo k'a barika da. o ka nɔgɔ i ma kojugu. waaw. n ka respiration n bɛ respirer cogo min na an bɛ kuma min na nin b'a kɛ dɔnkili ye. ko n ye respirer la n ye respirer la penda ye respirer la n ye respirer la awa ye kuma bɛ na dɔnkili la ni penda ya daga na daga jugu tɛ. ala sisan mun de ka di penda yɛrɛ ye. mun ka di ne ye Gafu mun ka di ne penda ni ye c'est-à-dire min ka di ne ni ye n ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ fɛn mun ka di ne ye n bɛ fɛ ka différence dɔn fɔlɔ mɔgɔ min ka di n ye ou bien fɛn min ka di n yɛrɛ ni ye. fɛn min yɛrɛ ka di ye diɲɛnatigɛ kɔnɔ quoi juste fɛn min ka di ye quoi. fɛn min ka di ne ye o ye bɛn de ye. bɛn de ka di ye ya. bɛn de ka di ne ye. walayi bɛn de ka di ne ye. bɛn k'an ni lafiya ɲɔgɔn kɔrɔ. a banna. diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ o de la. bɛn kɔnɔna. awɔ o de ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ. walayi bɛn ka di ne ye kojugu. ok ala ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ. awɔ. mun de man di pɛnda ye sisan. Gafu kisɔn diyara ne. i jɔ n ka yɛlɛma n ka caméra fixée. caméra fixée n kɛra lampani. ayiwa jamaw n ye cɛ sɔrɔ yan koyi. i ye cɛ sɔrɔ. ne nana a ma se n ka ɲininkali yɛrɛ kɛ yala ko jelimuso furulen don a banna concurrence sugu min bɛ ne nɔfɛ yan a tɛ nɔgɔya bi. bi kɔni. Gafu i ye question in fɔ ne a diyara n ye dɛ min ka go ne ye kɛ hypocritia. hypocritia de ka go ne ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye diɲɛ dugukolo in kan. wala. awɔ hypocritia n'i ye sisan ne bɛ n yɛrɛ fɛ Gafu somo kɔri baasi t'i la i ka ko bɛ cogo di n'i taara ka taa e yɛrɛ ka Gafu kɛcogo lajɛ hypocrite hypocrite. ala k'u bɛɛ. Gafu hypocritia n y'o détester de dans ma vie. n tɛ hypocrite fɛ dɛ. ayi non n t'a fɛ n t'a kuma na parce que n'i kɛra hypocrite ye ni ne y'a don i la dɔrɔn n b'i classer de pour tout bon. un point c'est tout. bilayi talayi ala k'i kisi hypocrite tɔɔrɔ ma koyi. awɔ hypocrite aw bɛ si ka yala ka tilen ka fɛn bɛɛ kɛ a bɛ k'i ka hɛrɛ bɛlɛn ka tiɲɛ. mais a problème ye min ye cogo di bɛ se k'a dɔn karisa ye hypocrite ye karisa tɛ hypocrite ye i bɛ se k'o différencier e yɛrɛ b'i taw différencier cogo di i bɛ se k'a dɔn cogo di. Gafu ala tɛ sunɔgɔ koyi. o fana ye tiɲɛ ye. kana ɲinɛ ala kɔ koyi ne ni e filɛ nin ye depuis don min na e ni ne bɛ kuma na ne nana aw ka fɛn kɔnɔ émission kɛ yɔrɔ la sisan i ye accueilli ka ɲɛ bonya ni karama depuis n donna yan bɛɛ bɛ k'a dan kan. ne ka bɔ yan sisan ka taa jugu galon ta k'a da u la ni ne ye jugu galon ta k'a da u la ni maa o maa ye ne ka image in lajɛ o b'a fɔ ko pɛnda hypocrite de ye parce que a bɛ taa sɔrɔ ala b'i lebu de ne ye galon da u la mais ne ka image la an bɛ tulon ka yɛlɛ de la mɔgɔ wɛrɛ taara o ye ne taara n sigi k'aw tɔgɔ tiɲɛ n bɛ kɛ mun ye hypocrite n t'o fɛ. i t'o fɛ. ayi jeli tubabu t'o fɛ déteste. i tɛ hypocrisie fɛ. ayi i b'a détester. pour tout bon. k'a supprimer ka bɔ i ka effacer ka bɔ n ka vie la. awɔ ka sens interdit don n'a cɛ. a banna. mais e ye dɔnkili dɔ da olu la ou bien an t'a essayer ka dɔnkili dɔ da olu la k'olu bɔ an ka k'olu bɔ an ka. ne ka dɔnkili ninnu bɛ studio la o.
u bɛ studio la hypocrite kama mais n bɛ se k'a kuntigɛ parce que sɔɔni sisan a bɛna awɔ a kuntigɛ parce que an bɛ fɛ ka o berenin kɛ k'u gosi wali ɲuman lɔ ni min mɔ ɲɔgɔn lɔ i tɛ ala lɔ na wali ɲuman lɔ mɔgɔ si ma mɔ ɲɔgɔn lɔ i tɛ ala lɔ na ko ɲuman kɛ ma gban de la kɔrɔlɔnbaliya le kan tɔɔrɔ ɲuman kɛ ma gban de la ko don kɔrɔlɔnbaliya le gban la wali ɲuman lɔnbaliya tunya ko kɔrɔlɔnbaliya ye tana jugu di awɔ n bɛ dɔɔni fitinin da o la n'o bɔra don o don n bɛ na n'o ye n kumana hypocrite ma koyi a ɲɛngo u k'a mɛn ne kun kalifa ala de la a n'a ka kira parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan n'i kun kalifa i ma mɔgɔ o mɔgɔ la a tɛ s'a kɔrɔ o ye tiɲɛ awɔ i b'a di ala ma dɔrɔn ala min y'an bɛɛ da i kun kalifa o ma o y'a bannen a banna jelimuso tubabu e ka dɔnkili ninnu jarabi dɔnkiliw de ka di wa hypocrite fasa de ka di wa ne yɛrɛ t'a dɔn jumɛn e ka secret ye jumɛn ne ka secret ye n ba de ye i ba walahi n ka secret ye n ba de ye sifili tile kɔrɔ ko a kɛ tan walahi n ka secret ye n ba de ye hali ni ne jatigi dɔ ye n wele sisan pɛnda n ka anniversaire bɛ ka kɛ ne b'a fɔ n ko na n ko ne jatigi dɔ filɛ ka ne wele jamu in de don n ko dɔ i t'a lajɛ i ka dɔ fɔ mun ni jamu in bɛ taa dɔnkili bɛ yen n'i kana mɔgɔ ma tɔgɔ n'i t'a a dɔn quoi i m'a faamuya donc a bɛ sin k'o tigi bɔ kolo dama dɔɔni fɔ n ye ne ka secret ye n ba de ye dɛ n ba de b'i dɛmɛ na n ba de bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ Ala ka an baw mɛn an kɔrɔ halisa amin sisan ne ko jelimuso tubabu pour que jelimuso mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko n bɛ fɛ jelimuso tubabu ka taa an ka sumun kɛ a ka taa an ka cérémonie fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ka taa o kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min anniversaire fɛn caman bɛ yen nɔ jelimuso tubabu ka taa o kɛ quoi e la sɔrɔ ka di yan ne la sɔrɔ ka di kojugu i ka ayi ne ka 77 n'i y'o cun dɔrɔn i bɛ ne sɔrɔ aya problème kɛ ayi i ye tubabu wele ka t'i ka kɛnɛ kan jelimuso tubabu awɔ kɔrɔ i b'a kɛ ni tubabuya de ayi ni ne welela ka euro de bɛ bɔ yen wa dollar de don gafu wari bɛ ban sanu bɛ ban gafu mun tɛ ban o ye bonya ni karama ye ni n taara i ka so n'i ma fosi sɔrɔ ka di yan bonya awɔ euro ko bɛ ban dollar bɛ ban fɛn bɛɛ bɛ ban bonya de tɛ ban awɔ ne bɛ taa ka t'i ka sumun kɛ fu la i ka n bonya dɔrɔn ka n valeur danna a tɛ k'a fɔ n tɛ wari fɛ wari man di n ye wari ka di n ye parce que n bɛ fɔlikɛla minnu ta denbayatigiw de don donc ni n taara i ka so hali n'i ma fɛn sɔrɔ ka di yan i ka n bonya ko mɔɔ mɔɔ ɲɔgɔn ne i bara dɔn hali ma kɛ fɛn dila ma ko ni ɲɛkɔrɔ kana dɛsɛ ɲɛkɔrɔ ye jigi de di ni mɔgɔ ɲɔgɔn taara i ka so n'i ma fɛn d'a ma ɲɛkun kana dɛsɛ o de ye maninkakan filɛ o de ok ayiwa an y'o faamuya ok sisan ayiwa ka dan perturber jelimuso tubabu ni ala nana n'a ka naw ye sisan ka fara minnu bɛ jelimuso tubabu kun pɛnda kun sisan e ka projet d'avenir ye jumɛn de ye ni ala nana se di pɛnda ma a bɛ fɛ ka mun ni mun kɛ dans l'avenir gafu ni ala ye se di ne ma k'a fɔ ko ne pɛnda ye se sɔrɔ n bɛ fondation de dayɛlɛ n bɛ fondation dayɛlɛ ka yatimɛdenw dɛmɛ mɔgɔ caman bɛ si kɔngɔ la baloko ka gɛlɛn mɔgɔw ma muso cɛsabagatɔw jigi tɛ mɔgɔ minnu na presque fo ala a ka ca a tɛ ban n ka hakilina de ye o ye ani denmisɛnnin banabagatɔw ni ala ye se kɛ ne ye walayi ne b'o de kɛ ka se ka fondation dayɛlɛ ka se ka fondation dayɛlɛ ka se ka mɔgɔw dɛmɛ minnu tɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ bi n'i ye mɔgɔ dɛmɛ a tɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a sera sini k'a yɛrɛ dɛmɛ
al na ma ɲɛ ye ala b'a barji sɛbɛ kun awo bravo ala ka se di ma i ka se ka o projet réaliser amina ya rabi Penda an bɛ ka taa dɔn ne da tun ko e ka genre musical ye jumɛn de ye ne ka genre musical ye zouk zouk nunu ka di n ye kojugu ani mandeng nunu parce que ne yarabilen de don awɔ o daminɛna waati jumɛn ou bien ayi ne yarabilen don dɛ awɔ daminɛna sisan dɛ an bɛ se k'o jarabi in tɔgɔ dɔn wa ou bien an b'o tɔgɔ dogo ka fasa kelen da o jarabi in na an bɛ o tɔgɔ parce que an ka kɛ point d'interrogation ye point d'interrogation kɔni sinon kɔni dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn bugɔ dɛ ne tɛ n ta walawala ko ni ne ye gafu y'i lafiya n'ale ni ye ne ɲininka ne tɛ n ta tɔgɔ fɔ n t'a fɔ dɛ n t'a fɔ ka taa ko ɲɛɲini sisan ne ta tɛ ɲɛɲini ayiwa o bɛ to dogona de o bɛ to dogona na a banna sinon dɔw kɔni bɛ fɛ ka ɲɔgɔn bugɔ ye a ko da fɛ dɛ yɔrɔ dɛ ne ko ni Mali musique ko parce que an bɛ Laginɛ an bɛ Guinéenw ta bila kɛrɛfɛ quoi an bɛ taa ni Mali ta ye parce que Penda e kɛra anw ta ye ayi ne y'aw ta de ye dɛ i bɛ siɲɛ wɛrɛ i bɛ studio la yɔrɔ n bɛ studio la ni album ye titre ye 10 ye 9 o ye Mali musique ye a banna kelen i b'o dédié Laginɛ sinon fulakɛ dɔ bɛ yen o fana bɔra Laginɛ a ma mɛn i bɛ tila k'o fasa da a banna u y'a da Laginɛ kana komi a t'o mɛn i bɛ tila k'an yɛrɛ dege ani nɛniw ninnu na sinon a b'an sɛgɛn yan dɛ a banna n y'a mɛn ok Penda Mali musique ko bɛ cogo min na bi art a ma nɔgɔn an bɛɛ b'a dɔn musique yɛrɛ bɛ ka taa sira dɔw fɛ ko caman b'a kɔnɔ quoi comme aw yɛrɛ b'a dɔn aw yɛrɛ ye jeliw ye a b'a faamu e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn de di Mali jeli denmisɛnninw ma i yɛrɛ ka génération je m'excuse k'a fɔ ko jeli denmisɛnnin génération minnu bɛ kɔfɛ kɔrɔbalenw bɛ yen fitininw fana bɛ yen nɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di bon Gafu ne bɛ se ka ladilikan min di an ka génération ma ani minnu bɛ nalen an ka ɲini ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an ka dɔ fara an ka dɔnni ta kan ni min sera dɔrɔn ka single ni kelen kɛ o b'a yɛrɛ kɛ sari ye i tɛ sari ye bi i tɛ sari ye sini e tɛmɛna minnu e nana minnu kɔ olu ma mun kɛ e bɛ se k'o kɛ yan ne mun filɛ kuma na nin ma kɛ sari ye n m'a daminɛ yɛrɛ n bɛ k'a ɲɛɲini de musique tɛ ban ɲɛɲini na o an ka fara k'an yɛrɛ bila place la an tɛ yɔrɔ min quoi awɔ ne ye maliyɛn de ye sisan o de la n bɛ se ka n da don a kuma la n'a y'a sɔrɔ n bɛ Laginɛ fana plateau de sanfɛ n bɛ mun fɔ o bɛ yen mais n bɛ yan de bi n bɛ yan art de kɔnɔ ko n ka an ka génération mɔgɔw k'an ka fara k'an yɛrɛ kɛ star ye an tɛ star ye ni mun ye single kelen kɛ o b'a yɛrɛ kɛ star ye k'an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an ka ɲininkaliw dɔn an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an ka ko dɔn u tɛmɛna mun na an bɛ ka ɲinɛ wulu mun kɔ dɛ so kɔnɔ dɛ wulu ka dɔnkili ninnu ye fɔlɔ dɔnkiliw de ye ancienw de don ancien de bɛ yɛlɛma ka kɛ kura ye o an bɛ Gafu e bɛ ka dɔnkili la mais sisan ancien yɛlɛmalen tɛ yan voilà aw bɛ yɛrɛ kɛ star ye mun na aw tɛ star ye ok an ye faamuyali sɔrɔ l'o la Penda sisan ne yɛrɛ bɛ ka émission yɛrɛ bɛ ka diya ne kun fɛ ka taa cogoya min na quoi n bɛ fɛ u ka dɔɔni fara an ka minute hakɛya kan bi ta ye jeli tubabu ka ko ye animatrice tubabu ka ko don bɔbɔkɛ finma i ɲɛ bɔ an na sisan an bɛ fɛ i ka dɔnkili dɔ ta ka se ka an ka Mali kunnafoni TV belebeleba in tɔgɔ don o la parce que il faut que o fɔli in ka bɔ jelimuso tubabu de da quoi ka sin ka nin tɔgɔ in fɔ ten tɔ k'o don dɔnkili la k'o fasani ta an ye studio in kɔnɔna na ala fo dɔw ka kolonkolon ka wuli de quoi wayi a banna ok kobadiya tidi seya kobagoya kobagoya woti di doya awa jeli sogale wali ɲuman kɔrɔ ye jeli kɔnɔ
sali jeli tigile wali ɲuman kɔrɔ ye jeli kɔnɔ salako jeli tigi wali ɲuman kɔrɔ ye jeli kɔnɔ ne ma ɲina alumalo ne sigira wura nin na kabako jeli sigira wura nin na ya ko baro kɛnɛ jama lunura baro kɛnɛ kameramani kaluni wura an ka technicien belebele inura la gafure awai ni ngani manka ne be jigi barikalala me kanu barikalala ye jigite mo minna wotigi ka duniya mandi awa sorola sababu nyuma jona ka kolomoso tanati abalile salibata awa sorola o sababu nyuma de farala sali sorola sababu nyuma jona salako fakoli kuma fakoli da bale jaminjan koli barama koli baranta fankele ma toma beni surama sirala telenta maye baro kene ka artisi badi ni kara artisi di mali jamana kononana ni mana baro kene jama ka platola ila artisi ya madafa fefefe mi jigi barikala me kanu ne barikalala imaye dalebe mogolu kayala gafure awani nyani manka turamani kankeja kusuru ni kasine sa taga fabure mata fimani magata jamani wole kadimolo turamani na barole kadinye ne yerele bora turamaga sila saran jabate wololanna mbadi nyana mba matinya few kama soro mu fe tarawele lu kadinye asetu tarawele wolola penda jilila kala fe matinya fanta kamiso wololanna iye kobadia tidisiya ya kobaboya kobaboya wotidi doya awajeli solale wali nyuma koro ye penda kono ntenyina. Ameni continue jusqu'à njara yere di. Comme ya fiye jeli muso tubabu pena kuyate amina se émission kunche yoro la foli kam bi bolo ani ladili kam bi bolo ka lase ika fanoma ibise ko o fo kana se ka clôturer foli kam mene bolo ka jatigi cɛman ni jatigi musoman fo n tɛ se ka mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ ni kɛnɛ in kan n jatigi bɛɛ lajɛlen n ka foli b'a bɛɛ ye mais n tɛ se k'an sigi fana mɔgɔ kelen bɛ yen fo n k'o fo awa waliɲumandɔnbaliya ka go ne ye o ma ɲi fiyewu ko ɲumandɔnbaliya ka go ne ye dɛ ni ɲɛna ne ma ne b'a ɲini ala fɛ fo ka taa saya se ma kana bɔ n kɔnɔ ne bɛ Oroza Sangare foya Oroza Sangare madame ba Maken ba muso a kalayara don min Penda Kuyate kɔ Bamakɔ Oroza Sangare yera Oroza Sangare yera awɔ n bɛ n ba fo Aja Nɛnɛ Sarama awɔ Nɛnɛ Sarama de ye ne wolo ka su ko fo ka dugu jɛ Nɛnɛ Sarama ni ne ba fa kelen ba kelen awɔ ne ba de ye Nɛnɛ Sarama awɔ ma ya ne ma suye n ko n bɔlen bɛ n baw de la n bɔlen bɛ n baw de la donc n bɛ ladilikan min di jama bɛɛ lajɛlen ma an ka génération toujours u k'a lajɛ an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la so kɔnɔ an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ so kɔnɔ an kana ɲɛ pan u kunna u ka dɔnkiliw an bɛ k'olu de modifier k'u kɛ fɛnkɛ ye sisan k'u da an ka gɛrɛ u la an ka taa hakilinaw sɔrɔ n'i taara jama la i b'i comporter cogo di n'i bɛ micro la i bɛ kuma cogo di n'i bɛ dɔnkili da i b'a kɛ cogo di an k'a ɲini k'olu dɔn quoi an kana an yɛrɛ kɛ star ye an tɛ star ye fɔlɔ dɛ
awo don don ne do munu fana be na anko olu fana be na anyini an fana ye munu ke ku ko don diɲɛ ye o de ye o voilà diɲɛ bɛɛ ye o de ye donc n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka baro kɛnɛ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo ka caméramaniw fo techniciens Gafure awa k'i fo k'i barika da awo n ka foli bɛ se Sogobalakaw ma Tɔn Siriki den ani Taya Sherifu denw ne ka foli bɛ se Sogobalakaw ma kɛnɛ nin kan yan awo ayi Laginɛkaw kɔni olu folen do don o don hali n'a a danna mɛ kuma la Laginɛka kan min dɔn ni mɔgɔ min ye a bɛ fɔ le ko Laginɛka le ye nin donc Laginɛka folen do dɛ n ye Ala tarala fana ka Ala ni kira deli ka n ka artiste n'o ye Siriki Jabate ye n tɛ se k'an sigi kɛnɛ kan ni ma duwawu k'a ye Ala k'a ɲuman bɔ a ye ko min dɔ bi Masaba ka a ɲuman bɔ nin ko la Siriki Jabate awɔ ne ka micro ma yan allo akai allez on continue donc Siriki Jabate me duwawu kɛ yarabi Ala ka a ɲuman bɔ ko in na ni ye maninkaw ko ni duga ni ye duga ye I tɔɲɔgɔn su kan a fɔ wuli ka bɔ an su kan bi turu Siriki le dala a ye jɔn fana dala sini jɔn ko lɔ mɔgɔ si m'a lɔ an kana ɲina Siriki kɔ an kana ɲina an ka Siriki ku bɛɛ ka dɛ ka duwawu kɛ Siriki ye silamɛ bɛɛ ka dɛ ka duwawu kɛ Siriki ye ok Ala ka a koɲa bɛɛ lajɛlen nɔgɔya comme an sera ka émission kuncɛyɔrɔ la I nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ jelimuso tubabu madame la finesse merci beaucoup an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Penda Kuyate lamɛn min surnom a surnom ye jelimuso tubabu aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Penda lamɛn aw y'a ye mɔgɔ min don tubabu de don a bɔra k'a ka projetw fɔ an ɲɛna k'a bɛ fɛ ka fondation de créer Mali la ni Ala nana se k'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka se di an ni Penda ma a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ